Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. El Hadji Mohamedou Samba Fakoli Doumbouya. Ah, labbaïka. L'homme. Labbaïka. Dima Abedi. Torofoïté, amalatanu. Alhamdulillah. Krasango Ebi. Ah, Krasango. Ah oui. Mais ni ye san ye ka mamu bali barata la. Est-ce que bara ere kun kebo ketugo bo kono? Aywa, parce que au début ani to pays développé chamanche. El Hadji sans ka bara bali aka gelen. Absegi sena sumaya di. Aywa albi alaka kli mandama. Amina ya rabbi. Albi alaka mali jamanjo. Amina ya rabbi. El Hadji. Naam. Ite nyamma ka fu anye. Sabula amega nyina dambe ko de. Ni sera ka demi ɲɛfɔ an ye a bɛ diya n ye sabula maa caman de bɛ ko don ko an y'a fo k'a tɛmɛn'u kan ɔhɔ wele kɔrɔ an bɛ ala fo ka ala tanu alhamdulillah masa fila bɛɛ lajɛlen fo k'u tanu ka barika daw ye alhamdulillah a bila yan dan na an ma kɛnɛya fari ma jo bɛrɛbɛrɛ ka duwawu k'a ye an bɛɛ ka jɛ ka duwawu k'a ye ala ka a wuli hɛrɛ la amin rabbi a kɔrɔta hɛrɛ la ya rabbi a ma kɛ s'a ma ye wele kɔrɔ a fɔ ko danbe kuma ka ca dɛ kojugu dan bɛɛ bɛɛ lajɛlen dan b'i la danbe kɔrɔ ye alhamdulillah n'i y'i yɛrɛ dɔn i kan k'i bɔkolo dɔn tiɲɛ bɔkolo ye jumɛn ye i bɔra minnu na kabila i fa i ka danbeya i ka danbe i ka hɔrɔnya a bɛ daminɛ fa de la fa de bɛ den kan hɔrɔnya fa de bɛ den kan hɔrɔnya ale de bɛ tɔgɔ d'i ma ale de bɛ jamu d'i ma ale de bɛ jamu d'i ma nka tɔgɔ b'i yɛrɛ bolo nka a bɛ jamu min d'i ma jamu n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na fa o ma sɔn min ma o fana fa ma sɔn min ma o fana fa ma sɔn min ma fo bɔkolo ka taa fo yɛlɛma ko joli mɔgɔw bɛ ɲamada ɲɔgɔn ka kow ma ne fa ma sɔn ma i n'a sɔrɔ ale fɛn fana fa ma sɔn ma ale bɛ o de wajibiya denw kan o bɛ don denw kun a fɛn denw fana b'a wajibiya o t'aw kan an bɛ taa nin cogoya la aw benbaw ma sɔn min ma aw man kan tɛ ka sɔn o ma dan bɛ ko bɛɛ lajɛlen na dan dɔ bɛ adamadenya na n'o tɛ n'i bɛ to i yɛrɛ ma yɛrɛsagokɛ bɛ na ni tiɲɛni ye i m'a ye karatabugu ni karatabugu mɛn ni si la ko to ɲɔgɔn tala don nka danbe b'a to i bɛ ko dɔ kama danbe b'a to i bɛ ko dɔ kama ne fa ma sɔn ma e fana man kan tɛ ka sɔn o ma n'o tɛ i bɛ bɛɛ de lagosi i bɛ kabila bɛɛ lagosi fo ɲininkali bɛ kɛ ni ko karisalakaw den ye nin ko bɛ se ka kɛ cogo di o tɛ se ka kɛ mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn bonya danbe kama mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn kanu danbe kama mɔgɔ bɛ baarakɛ ɲɔgɔnya mɔgɔ bɛ don i ni mɔgɔ sigiɲɔgɔnya diya a bɛɛ bɛ danbe kɔnɔna la hali mɔgɔ ni ala cɛ danbe bɛ mɔgɔ ni ala cɛ o de kuma bɛɛ ban danbe kana k'i la hɔrɔnya ani kumakan o ye adamaden danbe dɔ ye o bɛ i ni ala cɛ o de ka gɛlɛn n'a yɛrɛ tɔ bɛɛ lajɛlen a ye karisa de y'a fɔ a da la a da nin ale de da y'a fɔ a da nin wala a bɛ n'a y'a fɔ a b'a kɛ danbetigiya dɔ ye kan hɔrɔnya ye kumakan an b'a fɔ mali danbe n ko n'an taara yɛlɛma hɔrɔnya la an ko an tɛ sɔn ko dɔ de ma o tiɲɛ nka ni mɔgɔ min nana mali kotigiya dir'i ma i ye mali yɛrɛ dɔnnen don ne turunin min ye n'i y'o tigɛ ka bɔ yen i ye kojugu kɛ dɛ i bɛ kɛ fɛn wɛrɛ de ye mais i tɛ maliyɛn den i tɛ kuma mɔgɔ bɛ ɲininkali kɛ ko e ko nka maliyɛnya sabatilen don ko a y'a ɲɛɲini a y'a ɲɛɲini yɔrɔ o kɔni se o mana fɔ kuma la o ye siga dontɔ ye i la o ye siga don ne y'a la dɛ El Hadji journaux b'i bolo journal caman bɛ yen o tuma n b'a dɔn i sigikun ye k'a kɔnɔna kuma walanwalan bamanankan cɛɲi na ka di jama ma inshallah o tuma El Hadji an b'a daminɛ ni jumɛn ye sɔgɔmada in na an b'a daminɛ ni indicateur de renouveau ye nka yan'o cɛ an b'a fɔ n ko a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim bi ye tarata ye bi ye uti kalo tile 31 san 2021 Usani Wele Jalo an sira hɛrɛ la ala k'an tile hɛrɛ la gafew bɛ yan indicateur du renouveau ale ɲɛ fɔlɔ la y'a yira k'a fɔ
CEDEAO mabaw u ka cidenw yɔrɔ kelen bɛ k'u wasa don Jonathan Goodluck Jonathan na ale min de la ka masakɛya kɛ Nigeria jamana kɔnɔ ka kɔn bi ɲɛ ale de bɛ Maliko la kabini yɛlɛma donna an fɛ yan fanga sugu ka firi yan nun kan ale bɛ taama la an ka jamana denw ni ɲɔgɔn cɛ CEDEAO fɛ ko ye min ye CEDEAO ka ciden don a bɛna dantigɛli kɛ ka na ɲɛɲini kɛ an bɛ bolo jumɛn kan ni bɛnkan ninnu Mali bɛ dɔnse jumɛn ta ka ɲɛsin bɛnkan ninnu ma min yɛrɛ ye kuma koloma yɔrɔ ye bi cɛmancɛ fanga ka dɔ fara a kunnama kan walima ka dɔ bɔ a la walima ka to a togoya la o de ye kuma yɛrɛ ye CEDEAO cɛba sigi kelen bɛ na a ye dɔgɔkun nata in na o mana bɔ yen sa indicateur du renouveau ka kuma la y'a yira k'a fɔ ni waati na Orange Money maw masteru minnu ni olu de ye kotigibaw ye minnu ni Orange b'a minɛ ɲɔgɔn bolo ni olu de fana bɛ feereli kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ fana bɛ feereli kɛ olu fɛ awa ko feerelikɛlaw Orange Money ka feerelikɛlaw tun bɛ fɛ ka taa grève la master ninnu minnu n'olu ye kotigibaw ye disibaw ni minnu ni Orange b'a minɛ ɲɔgɔn ma olu ko ko nin ye aw fɛ ko ye nka nin tɛ anw fɛ ko ye Ousmane Wele Diallo hôpital du Mali chaîne de l'espoir ni ye kulu dɔ ye min ni olu kɔni bɛ fɛ ka jigiya juru de minɛ u ni maaw ni ɲɔgɔn cɛ olu de filɛ nin ka na CFA wari miliyɔn 100 awa n'o ye furakɛli minɛnw ye ka a di hôpital ma n'o ye hôpital du Mali yɛrɛ ye chaîne de l'espoir yɔrɔ min bɛ sa ni o ye dama n'o ye sanuko yɛrɛ Boissa ani Ɲena denmisɛnninw ka baara dama kɔnɔ bi Ousmane Wele Diallo ko ye kelen bɛ kɔnɔrɔfili ko ye bi ko ye o ma bɔ sa ma minnu n'olu bɛ mandat de dépôt la avion san jamanakuntigi ka avion san ani minɛn minnu ni o ye sɔrɔsiw ka minɛn ye minnu ye ko sɔrɔ o la bi n'o Ismaël Bubɛ Mayiga ye ani madame Fili Ismaël Bubɛ Mayiga kɔni ko ni ye politiki gunga ye ko kɛlɛ ye cucucu wulikajɔ min se k'a to ale kana a ŋaniya kana sabati kana taa natɔ in na n'o ye jamanakuntigi kalata ye Buhari Fili Sisoko fɛnɛ ale kɔni ko k'ale y'a ko to Ala ma a yɛrɛ ye sɛbɛn bila ka taa k'ale denw ko aw kana aw yɛrɛ aw tɔɔrɔ l'indépendant ko aw ba ma tiɲɛni kɛ ko tiɲɛ bɛ bange kɔfɛ an ka yirala la indépendant kuma na parti politique ani kulu minnu bɛ n'olu sigilen bi jamana filɛli la olu ye nin kuma fɔ kunu u ye nin kuma in fɔ ka a kɛ sɛbɛn ye o ko premier ministre ni classe politique ka ɲɔgɔn ye ko a dabara jigi min kama lɔnà fɔra jigi kɔ Ousmane Wele Diallo jamanakuntigi kalata min bolodalen don n'a kɛra n'a kan ka kɛ février kalo tile 27 san 2022 URD ale kɔni ko fɛɛrɛw tigɛ a kana kɛ maa kelen ko ye ka fɛɛrɛw tigɛ jɔn bɛ kɛ cɛbɔ ye URD kɔnɔ o baara daminɛna a mana bɔ yen sa MINUSMA a ka sɛgɛsɛgɛliw a bɛ baara minnu kɛ kalo saba n'a bɛ sɛgɛsɛgɛli ani min mana kɛ o kɔnɔ n'o ye rapport ye a ka sɛgɛsɛgɛli tako filanan n'o ye kalo saba filanan ye MINUSMA a bɛ baara min na Mali kɔnɔ yan a ko jamanaden ɲɛntanci 160 olu de sara avril kalo ka na juin kalo la san 2021 enseignement supérieur n'o y'an ka san kalanso ye kulu min bɛ olu lafasa n'o ye SNSUP olu kun bɛ baarabila la u kun furulen don u ka baarabila u yɛrɛ minɛ Ousmane Wele Diallo Elhaji ni ye info matin an ɲɛ bɛ leader religieux la u ye mun fɔ an ye sɔgɔmada in na maa minnu bɛ bi ni an ka diinɛ kuma tɛ taa olu kɔ cogo si la o bɛ an hakili jigin Sheriff Ousmane Madani Aidara la n'o ye Haut Conseil Islamique ɲɛmaaba in ye a bɛ an hakili jigin Imam Mahmoud Diko la a bɛ n'o ye alimami ye a bɛ an hakili jigin Cardinal Zanzerbo la chrétien diinɛ ɲɛdɔn yɔrɔ olu de farala ɲɔgɔn kan wa welewelemada in kɛra maa fɛ min n'o ye Imam Mahmoud Diko ye ɲɔgɔnyeba in kɛra Bani Asimi ale ka so filanan na min filɛ nin sɛbɛnni kɔrɔ u ye hakiliw jabɔ hali a ma kɛri wagaya a kɛra Maliko u ye welewelema dabila ko Maliko diinɛ fan bɛɛ lajɛlen kɛ wulikajɔ kɛ ni Maliko de don an kana to cogo si la
a maliko kɛ tiɲɛ ko olu sigilen to olu ye diinɛ maaw ye. Le républicain. Républicain kuma na. Ni waati na dantigɛli de kɛlen bɛ u y'a yira k'a fɔ munumunu salo ani ɲɔgɔn ye min kɛra classe politique ni premier ministre ni ɲɔgɔn cɛ ko parti politique dɔw filɛ nin ye k'u kɛ kulu ye k'a yira k'a fɔ fɛn fɛn fɔra o ma jɛ n'a ye ko fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔ fara cɛmancɛ fanga kundama kan ko n'a a bɛ kɛ sababu ye k'u kɛ k'olu ma jɛ n'o ye k'u kɔngɔmalen don o kama k'o kuma fɔ wa o ma jɛ n'a ye. Ousmane Wele Diallo républicain de nin point les échos wele kuma na ɲɛ bɛ sogow la dɛ sogo bɛ yan sogo ko kuma ale de bɛ bɛn nɛn kan hali ni cɛw ma fɛn fɔ musow ko n'a tɛ se ka jaabi ni sogo t'a la walasa an ka bouchew n'o ye an ka wayiw ye ani an ka bagan fagalaw fɛn fɛn bɛ yen n'o da donnen don sogo ko kuma la u ko olu ka juru bɛ faso la min bɛ t'i jɔ fo sefa wari miliyɔn 200 ko dɔw yɛrɛ b'o kan walasa minnu ye wayiw ye ani bagan fagalaw ko don n'a nataw la ni faamaw ma kala don ɲin na ka bɛn olu ka laɲiniw ma kumakan min tɛmɛnnaw ni ɲɔgɔn cɛ n'a ma bɔ a sira fɛ tile 3 baarabila u bɛ taa o la wa ko u tatɔ don o la a tɛna dan dɔrɔn ma dɛ jumasi n'o bɛnna u tɛ kalo tile 29 ma maa minnu ni o ye wayiw ka lafasakulu ye Bamakɔ kɔnɔ yan nɔ olu de ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ k'a yira k'a fɔ faamaw bɛnkan kɛra min na faamaw ye bɛnkan da u senkɔrɔ k'a tereke jeli dun tɛ suma nin kan kuma ye nin ye sɔgɔmada na eko u ka bɛn ko la nouvelle horizon kuma na nin kuma kun min ye nin ye u y'a yira k'a fɔ Choguel Kokala Maïga ka bɔ Ngara Dabaw ka kulu kɔnɔ ka na i yɛrɛ sɔrɔ premier ministre la Choguel Kokala Maïga ɲininkali kɛlɛmi ko e ko a ka kan k'i jija tɔgɔ bɛɛ lajɛlen na fili min ye maaw sɔrɔ minnu y'ale kɔn premier ministre la a kana to cogo si la ale kɛ bin o fili kelen kɔnɔ ko o de ye ɲininkali ye ko e ko an na sɔn ka bin o fili kelen kɔnɔ conseil d'administration BDM tɔgɔ la banque awa ko a ka nafolo a bɛ baara kɛ ni min ye dɔ farala o kan ka daminɛ sefa wari miliyari 25 la ka taa 50 baɲɔgɔn la kuma ye nin ye nouvelle horizon Mali Tribune Mali Tribune kuma na wele kɔrɔ dɔ wɛrɛ tɛ o yɔrɔ min ye jago min n'a kɛra tana kɔnɔ ani jago minnu bɛ kɛ sigarati n'o ye siramɔɲɔgɔn yɛrɛ kɔ kan diɲɛ fan bɛɛ ko diɲɛsɛbɛnni tɔnba a ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ ka ɲɛsin Apollinaire Compaoré ma ko sɛgɛsɛgɛli ni o ma Apollinaire Compaoré a ma lajɛya dɛ a ma lajɛya cogo si la diɲɛsɛbɛnni tɔnba a ko jago min bɛ ka kɛ nin cɛ in fɛ a bɛ ka kɛ tana kan kɛrɛnkɛrɛnla siramɔɲɔgɔn ko yɛrɛ la ko sɛgɛ min bɔra ni mɔgɔ bɛ se ka o kɛ dalu ye diɲɛsɛbɛnni tɔnba ta don a ko ma nin cɛ Burkina bɛ yen o ma lajɛya dɛ ale min ye patronat du Burkina bɛ yen wa Télécel Mali ale yɛrɛ de ye o sigibaga ye o kotigi don nin de kuma ye Bakari Togola ko a fɔra k'u kana don SCPC u kana don o kɔnɔ ko ka d'a kan a n'a ka jama minnu bɛ a lafasala olu nana ni mankan de ye wa u mana ni ŋaniya ɲuman ye a wɔyɔntan tɛ a fɔra aw kana a ye yɔrɔ bɛɛ ka aw sen kan aw kana don yan dɛ san la hawla min bɛ ka jigin Bamakɔ kɔnɔ bi Lafiyabugu Talikɔ ani Bugudani san donna olu kan nka olu ye ka sanko in donna minnu kan ni olu kɛra maaw ye minnu ne tayɔrɔ foyi t'u bolo sigida maaw bɔra ka sigili kɛ u ko mairie de nɔ ye nin ye k'olu tɛ maa fila dɔn mairie nɔ don reporter b'a kuncɛ teliya yɛrɛ la an b'a kuncɛ n'o wele kɔrɔ min ye conférence wolonwula o bɔ a dɔgɔkɔrɔ au conseil islam au conseil des Maliens de l'extérieur kun jɔnjɔn min y'a to a ko bɔra dɔgɔkɔrɔ u ye o dantigɛli kɛ min ye présidentiel ye jamanakuntigi kalata Alioune Boubacar Diallo ADR cɛbaw ko anw ɲɔn tɛ cɛ fila la e kɔni k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen na k'i bolo bɔ o de ka di anw ye Ousmane Wele Diallo yanni waati dɔ la sɔgɔmada na kuma ye nin ye i bonya bala ayiwa a diyara n ye
Elaji Naam. Dakuya kilancɛ i t'o fɔ Mali kan Bamako kan o bɛ fɛ yan Bakari ka Sise ka don an kan ayiwa o bɛ kɛ Welekɔrɔ aw bɛ taama la Bamako kɔnɔ Bamako dan kun ye misiriba ye koyi n'o ye Bakari Kɛnɛbani ye Bakari Kɛnɛbani Usmane Wele Jalo foyi hali misiri kun tɛ yen Bakari misiri fɔlɔ o ye misiri kɔrɔnin ye min filɛ nin ye Bagadaji Ɲarela ani Bozola o furancɛnin kɔnɔ n'a kɔtigiya bɛ maaw bolo bi minnu ni o ye korokow ye worojulaw nka Usmane Wele Jalo Bagadaji Kɛnɛbani fɔlɔ Bamako kaburudo de kun don su caman donna ale kɔnɔ yen dɛ Bagadaji Kɛnɛbani n b'o f'i ɲɛna bi duguron bɛ aw wele u bɛ Bakisi de wele kaburudo de kun don kaburudo filanan Usmane Wele Jalo o filɛ nin Ɲarela u ko a taa n'a ye dugu kɔ kan Ɲarela kaburudo in tun ye dugu kɔ kan na ye a tun bɛ fɔ ale fana ma Sɛbɛnnikɔrɔ sabanan o filɛ nin ye min Ibrahima Bubakari Keyita n'a ka jama bɛ yɔrɔ min na nka Usmane Wele Jalo i tɛ min fana kalama Bagadaji Kɛnɛbani bɔlen legumukɔrɔla Bozolakaw tulo bɛ na legumukɔrɔla mɔgɔbaw de dalen bɛ legumukɔrɔla o fana tun ye kaburudo ye ayiwa tubarikala komi waati n'a kɛcogo an bɛ danni ma sini an b'a tɔ fɔ